Malikura muso ka kɛnɛ kan bi jumadonya in na an ye an balimamuso de bisimila a tɔgɔ ko Madame Fatimata Tambadou a be club sorortisme la Bamako u ka muso tɔnkuluba dɔ don awa Mali musow b'a tɔn kɔnɔ u bɛ baara kɛ musow ka ɲɛta kan an yi sɔrɔ kɛnɛ kan yan sorortisme ye mun ye aw ka baara ye mun ye aw bɛ mun de kɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye aw ka baara kan kuma b'i bolo I ni ce Kayatu ɲininkali diyara an ye an b'an baw n'an balimamusow n'an denw k'u bɛɛ fo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan lajɛrɛba dɔ de bɛ kɛ yan san o san Nations Unies la ko musow ka kalo n'o ye marisi kalo ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɛnɛ kan an nana yan nɔ Sœurs Optimistes Club Lumière de Bamako de sababu la u ka yamaruya kɔnɔ o de y'an bila ka na yan nɔ donc Sœurs Optimistes ye mun ye Sœurs Optimistes ye tɔn de ye tɔn min ɲɛsilen bɛ musow ka hakɛ ɲinini na o ni ka hakɛ d'u ma k'u dɛmɛ u ka se ka lakana u ka se ka sɔrɔ kɛ u ka se ka kalan u ka se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ u bɛ se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ cogo min na u ka kɛ k'o sɔrɔ Sœurs Optimistes ka baara y'o de ye o sira kan u bɛ mun de kɛ an bɛ projet de ɲini ka tila ka projet in ka wari ɲini k'o projetw sigi muso ka se ka yiriwa o projetw kɔnɔ o de ye Sœurs Optimistes ka baara ye an sigilen bɛ Bamako an sigilen bɛ Afrique yɔrɔ caman o ni tubabu jamanaw kan I kumana sa musow ka ɲɛta baara kan o hukumu kɔnɔna na aw bɛ mun ni mun de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu ka baara la anw kɔni bɛ min kɛ anw ka tɔn in kɔnɔ an bɛ taa dugu fitininw de la an tɛ taa duguba la an bɛ taa dugu fitininw de la dugu fitininw la an bɛ musow ka jɛkuluw ɲini k'u ɲininka n'u ka haminankow ye min ye dɔw b'a fɔ k'u ka haminankow ye ka ji sɔrɔ dɔw b'a fɔ k'u ka haminankow ye min ye k'u ka dɔgɔtɔrɔso ko minɛnw b'a jɛ dɔw b'a fɔ k'u denw bɛ taa kalan na yɔrɔ min na kalansow tɛ yen o baara sugu an b'o de kɛ n'u y'o f'an ye an bɛ projet sɛbɛn ka mɔgɔ ɲini min bɛ se ka projet financer k'o sigi an y'o caman kɛ Mali la an kɔni o ni ka denmisɛnninw minnu bɛ bɔ école la ni balimaw tɛ se ka min ka école ko tɔ ɲɛnabɔ an bɛ wari ɲini k'olu ka école sara fo ka se bac niveau ma dɔw nana bɔ o la ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɔw kɛra l'école karamɔgɔ ye ayiwa musow ka ɲɛta an'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na Mali jamana kan n'i y'a kɔlɔsi k'a la i b'a ye k'a fɔ caman kɛra faamaw ye caman kɛ mais halisa musow ma se ka san sɔrɔ kosɛbɛ e hakilina ye mun ye o taabolow kan o ye tiɲɛ ye i ka kuma ye tiɲɛ caman kɛra caman bɛ kɔ tuguni ne kɔni ɲɛna musow ka ɲɛta bɛ se ka sɔrɔ min na an k'an k'an jija ka musow hakili yɛlɛ u yɛrɛ ka hakɛ u ka se k'o dɔn o ye fɔlɔ ye ka hakili dayɛlɛn di musow ma u ka hakɛw kan ka tila ka a ɲɛfu ɲɛna jamana k'a fɔ ko jamana fɛnɛ ka sariya bɛ boli kan o de ye fasodanya ɲumanya ye o de bɛ se k'u dɛmɛ u ka se ka ɲɛta sɔrɔ u ka hakɛ ɲinini na n'o ma kɛ u bɛ dibi la cogo di ta i kan ka min sɔrɔ n'i t'o dɔn e bɛ se ka taa mun ɲini mɔgɔ wɛrɛ ma n'i sigi kɔfɛ k'a fɔ ko i kan ka nin de sɔrɔ i kan ka nin sɔrɔ ne yɛrɛ ma da o sɔrɔli la